kumado la hala jigi wati kaburu kono ibo foto de tale ko bla statue sanfe ibo foto de tale ko bla facebook ka ibo foto de kuma kumaro la ko bla whatsapp sanfe ne ko ni rezo soso ko on nya famo famo chugo juma na de a hal munu ni rezo soso nunu nun kreye ko bla jena on baka mi kala bi a kreye baka wira tuko nyo kala kada ka ande la ka fo yena nga ni rezo soso nunu nun ke nyoko nini yoro de anya ke nyoko ndanga yi anya ke nyoko buruje yoro yi hali ni sina mso abebe a lenko no abise ka uka kuma ufo nyo wanyi mawteke de dode bitaka datu kwa ere dala doro ka facebook direti ka kama kasura sina mso jamana were la ale baka kuma jamana mina sina mso be inde miati so ma ati ma cho a abe facebook direti reke wa kontrola ambalma wa yisabali krenkrenyala musola kawo adam maddin su sutura anyanama fene su sutura ma min bɛ yen k'a ka bana gɛlɛyara o tigilamaa yɛrɛ farikolo bɔra cogo la o foto de b'i ta o bɛ bila rezo sanfɛ ma min bɛ yen k'o fatura ka o tigilamaa foto de b'i ta o bɛ bila sanfɛ a ye sabali a ye sabali ala kɛra ko sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam o ni e ye i ye lebu dɔ ye su la i tilara ka su sutura o lebu kan ko ala ta ala bɛ su la bi naani ala ta ala b'o de baraji di e kelen pe ma ka sababuya kɛ i ye na ko sutura mi fara lakira fe to do o sutura mi fara lakira fe to do an balmamso an kan ka ken yon sutura la de che sutura muso ka sutura wal ma che re ka muso be sutura muso re ka che ni muso jelin sutura an kan yon sutura o de folien hal shu dalim ba ko baga shariya ba haramiya ka shu waraka Alangulun tani fila ko das tabali sanfe ka ba ko ko cugola o harami. Na wuye tabali sanfe ni muso bako ba ko fini de ka damini la la tabla kimanin guruduguma lalata otu mana femi nyonche o olageli ka haramye a Amunu amunire baka abuwa nukola da shereko ka o kawo

tasuma jenin bu fan bɛɛlajele na unuu laura da bɛ kɛnɛkan o, -o da bɛ kɛnɛkan pamparapan cogo mi i be mogɔ ye ko de fnɛ fotow a oobafacebook sfɛ fow akoobayoutbe sanfɛ subhanallah neko e tɛse ki miri i be foto ni ta mi n sɔrɔ e rede kun su daleno ni maure su foto ta chugola ko jensi anga rezo rese soso nunu sanfɛ abi beima

ɛ yɛrɛ bɛ ta dɔ sɔrɔ i la i be mɔgɔw k'u jɔjɔlen do o ma mi binen do o be se ka kɛ muso ye o be se like jele baa ma do bo ko dɛbɛ dɛbɛ kahina mi o la

balmatsowa ya sabali an be bai kafa ko fito ko kanu ga au bai ko vidio ko au stati sanfe walmo oblara ka profil sanfe aiwa mahadum ya daburu cikin tara oblar raula e bugo futu ta wati miko jenzenle.

walma joni fatura ka singa futo yira ko karsa de do mo ko kado ko ni do ma fo bola me ka singa kella da ita be publier des be publier de droits nan toroni na eske saya yira tindo ana nan toroni na eske yawo yira bina sara saya nya tugune wa wode ke mali dem sen buruburu no ni dem sen fitunu ye kabru la shure baga jigi kuma mena ibaye ka kungulu jigi shure jigi tolan parce que a digilin kera la o de fana ya blani ba-raki fana mafi mufinan kira zuwa sau biya ba-rabe la jidance yana ambali macewa a janto janta yɛrɛ la la yalan balimamuso da ya ka nɔgɔya aw de ma kuma ni de la ko fa ye muso wo tiyan na obe dine ko la bi tiyan do aka kuma ka telefon na de aka kuma ka vocal ko ni na de aka kuma ka cha whatsapp ko ni na de hali youtube la wal mahal facebook la ni directive ba munu beke chromatique li la ba munu beke nyogo buru jani nyogo nenina muso la kaw aw ka kuma ka cha la de ayaw janto ala nu ni fenyi mate ni so jani ni ni mata fo ibi crota imma nyogo san ni baro keli ni alaka hakli mandi anake bobema